Sirantulanta bunagun kan farafinagun kan Mali sirantulantana cɛ kɔrɔbalenw forobaton ko don équipe nationale olu ni Mauritanie taw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya sirantulanta ɲɔgɔndan dɔ la bi jumadonya in na marisi kalo tile 22 san 2024 na a badenya sirantulanta ɲɔgɔndan bɛ taa Marrakech Maroc jamana kan a bɛ don journée FIFA de hukumu kɔnɔ n'o ye FIFA ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni marisi kalo in ta badenya sirantulanta in nafa ka bon kosɛbɛ ni b'a dɔn ni bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye Mali sirantulantanaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan na CAN Côte d'Ivoire saba ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ février kalo la o kɛnɛ kan hakilina jiginna Mali bina Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ quart de finale la Mali celu 1 Côte d'Ivoire jatigi celu 2 o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye badenya sirantulanta in nafa filanan Coupe du Monde 2026 éliminatoire ka kan ka daminɛ ko kura juin kalo nata la an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ u tun sonsorilen don ka sababuya kɛ CAN ko ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Mali ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ badenya sirantulanta ɲɔgɔndan filanan na tarata nata marisi kalo tile 6 Marrakech ko kura Maroc jamana kan o fana ye journée FIFA dɔ ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don